hali ni ala ti pan nin pistolet nin minɛ nin kɔrɔtɛ de i t'a mankan mɛn i bɛ mɔgɔ faga mais ala m'o labila ne ye o don kɛ gɛlɛn ka tɛmɛ bi kan nka n'a ma taa n yɛrɛ labila tɛ dɔ bɛ bi dɔ bɛ fɛnɛ o de la cɛkɔrɔba na micro minɛ sa k'a kuma dɔ fɔ la kuma bɛɛ tɛ lakali la dɛ ni wara fudu yɔrɔ k'i watɔ fudu tiɲɛ fɔlɔ i tɛ mɔgɔ den sɔrɔ fudu yɔrɔ ni wara ye k'i watɔ fudu tiɲɛ fɔlɔ fudu kɛtɔ kun min kama k'i watɔ fɔ la k'u kɛ den di m'o kama mɔgɔ t'a den di ma bɛɛ bɛ kɛ nɛnina de mɔgɔ bɛ bu de mun ka sɔrɔ i ma se kolo ma n'o tɛ cɛ wɔɔrɔ mɔgɔ min bɔ Mali kɔnɔ bi o fama dɔ de ye donso min n'ale jɔ matɛnɛ kuma ne sigi la o ka ca dɛ a t'i teli marifakɛtɛ tɛ sogo sɔrɔ ni telen tɛ dɛ a tɛ teli woro ni ala a fili yɛrɛ ma ni dɔ bi ja ni bi dɔ bi biri ni tilenen tɛ ou bien ko i yɛrɛ ma se a la i fa kɛ dugukolo kan ko dɔ na la ɲagamina ni dɔ tɛ to a rɔ n'a ye nagara k'a sigi a ye to a kɔ n'a ye nama k'a sigi fo tolonkɔlen nege tɛra a yi la a y'a kɛ tolon di mais a kana mɔgɔ nɛgɛ dɛ ba sanɛ ko kelen kɔtɔrɔn ko kelen manɛmari ko kelen kuma ne siri bɛ a ma donsoya ni ɲini n'o tɛ a bɔlen gɔda min na somakuntigiya kɛ wusa ma ni donsoya yɛrɛ de bawo a lamɛn dɔ ani cɛkulu tɛlɛ yanni saya tɛ manden ni wasolo bɛɛ dugu kɔnɔ cɛ ma datɔ a la mais a n'o sɔrɔ donsoya le kɔnɔ n'a kɛra donsoya ɲɛmɔgɔ de o ye tiɲɛ de n bɛ kuma da i ma komi kuma ni tolonkɛ don ni ɲɔgɔn dɔn fɛn min défaut na Musa sɔrɔ mais a défaut fana man sɔrɔ bawo bɛɛ y'i ta ko bolo i bara n'o tɛ donsoba tɛ sigila kɛnɛ kan yan a sigila dan kɔnɔ n'o tɛ dugutigi sigila kɛnɛ kan golo kan bɛɛ ɲɛ mais a watɔ sigila golo min ka golo na o y'o ye de ɔ tɔnfɛrɛ kɛ ɲa min kɛnɛ la o t'a ɲa bɛɛ de ne wololen Manden kɛ mɔɔ Manden n m'o de fɔ n ko gɛlɛn 40 ni gɛlɛn 4 sogofagala dannen yanni ka to Manden kana dɛ mais donsoya créé Manden donso ni kabakurun sɔ o kɛlen Manden namu k'an mago min na k'ale b'a walanwalan o la Madu k'i kana jɔrɔ k'i kana hami k'ale morikɛ ko ten a y'a torokɔrɔbugu commune 5 donso den n'a ba de bɛnna ma kuma dɔ fɔtɔ k'ale de tɛrɛ président de san 5 mandat dafara mandat dafa ale ye présidenya ta ka di Jikɔrɔni Lekɔrɔba ma Danbɛlɛ de commune 5 donso bɛɛ yan ale ye commune 5 présidenya ta san 5 a ma wari dun a ma wari sonya a ma wari juru ta a m'a di mɔgɔ ma a ye commune 5 donso fo san 5 nin kɔnɔ o y'a bonya k'ale kan ka kɛ hɔrɔn de kɔnɔ dɔn an ye bɛɛ wele ka bureau di bonya ani karama kɔnɔ bɛnbaliya t'a la bɛɛ welelen ka bɛɛ lasigi bɛɛ k'i hakilina fɔ ale ka tila ka bureau ta k'a di bɛn ni karama de kɔnɔ ani sanni kɔntɔrɔn tɛ ka tila k'a fɔ donso ye a ye yafa Morikɛ Jara ma Morikɛ Jara yafala i ma san 5 ye jama ɲɛ ni ma bon dɔmɔ i bɛ kolodɔn mais i bɛ fili de k'i ka